Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ min mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kɔnko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline, ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi septembre kalo tile 14 san 2021 sɛgɛnbali ɲinanbalo ye aw de an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga a n'a ka wagati a b'aw sigi kan an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kunnafoni min ni ale bɛ kɛ an ka tondonkan ale la a b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma o ma an bɛ aw fo la danti foli min na a waati ni ye ale sele a y'aw bisimila. An bi kunnafoni daminɛ ni segukaw olu fɛ yen nɔ sa segu dugu caman de bɛ yen nɔ i n'a fɔ Masina ani Jabali o lamini na sa dugu minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ Buya Giwere ka taa se Bewani Ponda Saba ani Maninje Nazambugu Zanakɔrɔ ka taa se Mungo o ma ni dugulama ninnu kɔni u bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda dugu wɛrɛ kan ma bɛ t'i jɔ maa 1000 bɔɲɔgɔnko o la ka sababuya kɛ karɔgɛrɛ tigilamaw olu kɔni kelen do ka bagabagali ta ka ni maa ninnu ni ka u sɛgɛrɛ o de y'a to u bɔra u sigiyɔrɔw la. Silamɛya sariya fana talen do ni ka o wajibiya so bɛ dugu ka taa se Ata Anbiri Sa ale ni Korumu o dugulamaw olu kan karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu fɛ sa o bɛ yuwaru o lamini na a yirala k'a fɔ ko nin dugu kofɔlen ninnu na karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu kelen do ka san sɔrɔ kosɛbɛ o de la a dugu marabagaw olu ye wele bila sanfɛmɔgɔw u ma k'u k'a lajɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin maa ninnu bɛ se ka bɔ u ka dugu o kɔnɔna la. Masinakaw fɛ yen nɔ an ka wolomasiri taba maa 6 olu kɔni fagara maa 2 olu tununa maa 10 olu jogina a maa 10 na sa maa 2 o sɛbɛkɔrɔ jogina nin kɔni karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu de ye mugujuw ni ka o da an ka wolomasiri tabaw ka bolimafɛn ye ni a pɛrɛnna n'u ye a kɛra karido septembre kalo tile 12 a kɛra Maɲe dugu la Maɲe ale bɛ Ɲaro ale bɛ Kolongo o sigida la wolomasiri tabaw u ka ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u ka bɔlɔlɔkan na n'o ye Twitter ye k'a fɔ ko maa 5 de kɔni taɲana u ka bolimafɛn 5 o fana tiɲɛna. An ka kɛnɛya minisiriso olu y'a yira k'a fɔ ko kolera bana sɛgɛnna tana ka maa 2 sɛgɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ olu la an songokaw olu fɛ yen nɔ an songo ale bɛ Gawo mara o la Gawo bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ nin sɛgɛnna tana ka ni maa 2 minnu sɛgɛrɛ sa a kɛra septembre kalo tile 8 u kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka o boloda u la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kolera bana kɔni bɛ u la u fɔra wagati min na sa u kɔni teliyala u ye u do bɛrɛla ka tila ka u ka furakali musaka bɛɛ ni ka o ta sibiri tɛmɛnin na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kolera bana kɔni ale ye bana ye min ni a yɛrɛma ka teli kosɛbɛ o de la a yirala k'a fɔ a yɛlɛ maa minnu na sa u ka kan ka don bɛrɛla ani ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ n'a ma ye olu la u ka fɛɛrɛ kɛ walasa bana in a kana se u ma. An
Amita Konakirikaw ulu fe no oni ma ulu kontara bonyogonye bara ninka oke Konakirikaw ulu fe no sa ayira la ka fo ko u konka wala subege no uka ulu masrita boy uka fanga ninka ala sigi finiti gansa mo ulu mahanga u kon ma don keren o fo ni wakati ko fali na ya ayira ka fo ko chama fanga koni ale kan ka lateme ma munu fesa lagina ka wera de ka ma u kan ka o la walia ninka o nyini kuna fonda tukula amita Nigerian ka jamana koranya fa o fe uka jamana marabaga no examfara ulu koni ya yira ka fo ko demise ma bi wolonvla munu ni ulu tun jasura septembre kalo ola amanu nun koni ulu blala ka uto uka kalanso o konna labe do kun flabo uka wolo masiri taba ulu koni wala sugu bela jininke wala sa ka sega mamunu kera ni wala jugun sawi ni ngategada uluka aya mali kuna fo jabaran la jaba kuna fo dama tumbi ambulo korobi ni kada aw kengala bela jenen kuluka o le tuyini nala manga joya mi nyoko soro shini inshallah kuna fo kura ulu keneka aw kambe jien wati wera yaro tesa alsa ala ka basigi ala kulana anga jamana ni jamana to bela jele ulu kono nala aw kambe